ala ma ko ya awli aw kai da ben shi shara da ko ka ba kana su da ne ala ma ko ya da an ne da kana su da ne kana ji shara hamdulillah أو أو بقاسة أم بوبو أثار فرسمك باقي بلاد كلا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا على كلامي أو بقاسة أو أي نور دام أيها الرجال أقول أو كان يعمل الشرم وشرم أو في قناة شرم النوادي تومية أتى كبير أيام أن تجا في هذا الله أبو karena tak perlu wala kadang kan tak perlu karena perlu wala barangkali orang tak boleh kan algo ini kan tak perlu tidak boleh apa boleh mau apa boleh mau ada wallahi والله يعني الله كان بين عبيدي كان عبيدي ايه في مريض عبيدي حوم باي ايوه على عدم الدم هو بيرد Nimi nyamine kukuye yifaye. Familo la di modo, sere nyati di modo. Familo la di modo, sere nyati. Avec la hera quand on libère qui. Avec la hera quand on libère qui. Ala ni magra ko ka fado. Ala ni mo ni mo ni le fa fado. Ale joro se ni joro wala mo ga to ba sile sabi se ni mo. Ai sabi se ni mo. Allah men. Allah ku ya la. Sana kala ko ya la. أو سنة درجة حليل ولا كنا كأو بلوية الربع. نبيه قوي. أنا وسبينا و. Hot tap. Deba fasa fasi sigida gale. Ami kulu jama kulu fo. Amman karamogo fo, kan kalande ɲɔgɔn fo, kan kɔrɔw fo, kan hakili kelen ɲɔgɔn bɛɛ fo, kan hakili sina mɔgɔ bɛɛ fo. K'a fɔ k'aw n'a balimakɛ n'a ka degeden man ka don bamanan matigi Tarawele. Ka don n'an ka maakɔrɔ ka daɲa 7 ye, fɔ cogo wɛrɛ la daɲa sɔkɛ. Ko ma kele, danba kele, seba kele, faama kele, sira kele, jo kele, sɔ kele. Ko ɲanfɛn jugu ni ɲanfɛn ɲuman, ko bɛɛ ka mago to, ko ka da kan ko ni ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na, olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na. An ko siga tɛ min na, an b'an bɛnba kɔrɔmaw nɔ na, an bɔnnaw. Awɔ. Ko minnu k'an ka ɲuman fɔ, an ka ɲuman kɛ, an ka juguman to, an ka ko dɔn, an ka tile, an ka baara. Ko an ka dɔn ko maaya nana ka ɲɔgɔn dafa, woro n'a fɛɛrɛ don. Cɛmanw sa muso ye, musomanw sa cɛ. N'an b'olu de nɔ na. Minnu kɛra maaya sinfonyaba ye ɲɛnamaya kɔnɔ. K'u danbaga ɲini k'a dɔn sunkun kɔnɔ. Ka gangoya n'a ye sunkun kɔnɔ. K'u ɲako dɔn sunkun kɔnɔ k'o kɛ, k'u tiɲɛko dɔn k'o latɔn. Ka tɛnɛmaɲɔgɔnya dilan, ka tulomaɲɔgɔnya dilan, ka mɔkɛ ni mɔmusoya dilan, ka nimɔgɔniya dilan, ka sinankunya dilan, ka kalimɛya dilan.
ma fɔ maa ciriw ma dɛ u y'a lamaga hakili ka se de kɔnɔ dugukolo in sanfɛ yan ka taa k'u nɔjɛ to koyi u kun sigi jɛ tɛ dɛ awɔ karamɔgɔ k'a ma k'olu ye kɛ mɛnɛnɛ de kɛ awɔ olu ma fɔ mɛnɛnɛ kɛ anw b'olu de nɔ yan n'an ye kelen bɔtɔ ye an ka bulonda fɛ k'a sɔrɔ a bɔcogo ma diya an ye karamɔgɔ a ka ɲi an ka bɔ an k'an ka jɛgɛ bɛ jira o fɔ kan jɛgɛ bɛ jira kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ fulen kɔfɛ ka fugula bɔ k'a da an kɔrɔ ye koyi ka woro tanda fura la k'an ɲɔngiri ye k'u ka mago to ko an tɛ kuma yan nɔ k'a fɔ ko kuma nege banna koyi an tɛ kuma yan fɔlɔ k'a fɔ ko an bɛ ka dɔɔnin di mɔgɔ ma dɛ nka an kɔrɔ an karamɔgɔ an bɛ kuma yan ko aw de bi yan nɔ n'an ye filen min ci aw b'a kalan wolofinden dama don dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to karamɔgɔ dɔ filɛ dɔ wɛrɛ filɛ dɛ satigi tiɲɛtigi keyita dafa jaabi amadi sila manju ture ne kɔrɔtɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ka fara karamɔgɔ adama dɔɲɔ kan professeur moribo gilo n ko dɔ filɛ dɔ wɛrɛ filɛ dɛ a tɛ bɔ a k'a lajɛ ne de m'a ye ka ɲa wa o fɔcogo wɛrɛ la ne de m'a mɛn ka ɲa nka a tɛ bɔ an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa o kama n y'a fɔra a ɲɛna n ko n ka danama tɛ silamɛ ye cɛ o cɛ ko k'i ka danaya sigilen don sahada kan Allah subhanahu wa ta'ala ka kelebantiya de kan ɲɛnamaya nin kɔnɔ ko ne bamanan dalen t'i la dɛ n tɛ nɛgɛ t'i dan fɔ ayi i y'a bɔ ni sira o sira ye ne b'a ye de k'i bɛ jama ɲini i bɛ jɔyɔrɔ ɲini i bɛ tɔgɔ ɲini ale ma deli k'a ɲɛnabɔ a tɛ se k'a ɲɛnabɔ a t'a ɲɛnabɔ cogo yɛrɛ dɔn yɛrɛ ka don an ka yɛlɛli ma kɔni karamɔgɔ ko ten wulibali kɔni t'anw bolo n ko ka bɛn anw ka ɲɛyɛli ma o ma deli k'a ɲɛnabɔ o t'a ɲɛnabɔ cogo yɛrɛ dɔn yɛrɛ a tɛ kankari da an dɔgɔnin ye ba n ko a tɛ kankari da an dɔgɔnin ye karamɔgɔ mufti karamɔgɔ i bɛ kɛnɛ in kan yan i filɛ ka fɛn dɔ sunya a ka bɔ n'a ye jɔn y'a d'i ma n'i filɛ ka fɛn dɔ sunya a ka bɔ n'a ye jɔn y'a d'i ma ni kɛnɛ in tɛ i delila k'a mɛn i ka ala nɔ na yɔrɔ jumɛn muso minnu dara ka bɔ alijinɛ kɔnɔ k'u dara ka bɔ mun na i y'a mɛn kɛnɛ in de kan yan i bɛ fɛ ka t'o ta k'o fara i ka janjo kan karamɔgɔ mufti tɛ sabali ba e ɲɔgɔnna karamɔgɔba anw kalanden fitininw anw maa kalanbaliw anw maa kodɔnbaliw ka miiriya bɔlen ka bin e ka ala nɔfɛ e fana bɛ fɛ ka t'o ta tugun k'i b'o ɲɛfɔ malidenw ye cogo wɛrɛ la wa ayiwa an ka taa dɔgɔdɔgɔnin soli dɔ a tɛ to filenba kɔnɔ fɛn na mɛ nin b'a bila yan nin bɔra 7 in de kɔnɔ ala tɛ se ka sɔrɔ 7 in kɔnɔ cogo si de ma karamɔgɔ kana siga o la dɛ n'i kana siga o la dɛ e bɛ fɛ ka taa cɛw ni musow kɛɲɛ lahara a y'u kɛɲɛ diɲɛ kɔnɔ yan wa e tɛ diɲɛ tila sɔrɔ an nɔ n ko a y'u kɛɲɛ diɲɛ kɔnɔ yan wa u salen kɔfɛ a bɛ kɛ ɲɛna i bɛ dɔ kala mara wa karamɔgɔ tɛ tulonkɛ dabila an tɛ a tulonkɛ la dɛ o tuma e fana bɛ fɛ ka n'i doni yan ka t'o k'i ka feerekɛfɛn ye wa nka e fana bɛ fɛ ka n'i doni anw kalanden fitininw kɛrɛfɛ yan k'i bɛ t'o k'i ka feerekɛfɛn ye wa karamɔgɔ n'i ma ɲɛ o kɔ dɛ anw karamɔgɔ de bɛ kɛnɛ anw bɛ ka kuma minnu tɔgɔya la olu de bɛ kɛnɛ kan yan karamɔgɔ i tɛ bɔ i k'u yɛrɛ dalaminɛ ba nko i tɛ bɔ i k'u dalaminɛ sinon o bɛ ka lebu bange la don o don dɛ haya pare haya suran pare suran awɔ n'a ko anw tɛ arabukan mɛn n'a tɛna fɔ n ɲɛna mamadu yɛrɛ tile arabukan nin jɛ in kɔni na kɔni karamɔgɔ min fɔra nin hali Ibrahima bɛ nin mɛn karamɔgɔ bɛ ka min fɔ kɛnɛ kan yan i bɛ se k'a fɔ de ko a fɔcogo ma diya ne ye nka ko a ma mɛn wa n ko hali n'i ye Ibrahima kunu kana a bɛ nin mɛn n'a yɛrɛ dalen don dɛ namurunu denkɛ kɔni karamɔgɔ mufti n ko namurunu denkɛ kɔni i tɛ sabali ba an tɛ a tulonkɛ la dɛ i bɛ fɛ ka maa minnu kɔkɔrɔma don i bɛ k'i jɔ maa minnu ka tigiya kɔrɔ u ye kelen dɔrɔn de lamaga anw ɲɛna ɲɔrɔ cɛ ma se ka min bin ka b'u bolo muso ma se ka min bin u karamɔgɔ fana y'o ɲɔgɔnna de lamaga o i t'a kalama Cheikh Umar Tijani san 800 kɔ min ko ko a ye a minɛ kira yɛrɛ de bolo bolo ani bolo ni arabu ye nbamuru ta k'a sɛgɛrɛ a tun bɛ min f'u ye i b'a dɔn
o ti sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ ne ma da la hali n'i b'o hadisa ye nka o y'a tiɲɛ de fɔ k'a ye ni arabu tun nana k'u b'a fɔ k'a ko k'a ye wurudu minɛ kira bolo ne bolo k'a fɛ ka na diinɛ kɛ tulonkɛ ko ye yɛlɛ ko ye mɔgɔ bolo a b'a fɔ k'i k'i sigi k'i bɛ kuranɛ dɔn wa i b'a fɔ k'i b'a dɔn k'i b'a dɔn wa k'i b'a dɔn i sɔnnen don a ma kuranɛ ye Alahu subahanahu wa taala kumakan i b'a fɔ ko n'o siga don ɲinɛ i kafiriyara a b'a fɔ ko k'i ka kira ka sanayɛlɛ haya k'i k'a kalan n'i y'a kalan kana se k'a ye Musa ye a ye Isa ye a b'a fɔ k'i k'i jɔ ye min taara kɛ Ala ka so o t'ale ka sira la bilen dɛ i dalen b'a la ko Ala y'a f'i ɲɛna k'a ye Musa ye ka Isa ye wa san joli bɛ ani Isa ni Musa cɛ n'ale ko k'ale ye kira ye ka burudi d'a ma bolo ni bolo ale m'a fɔ ko e y'a kɛ a m'a fɔ i fa y'a kɛ a ko Ala de y'a kɛ e b'o Ala ka yamaruya sɔrɔ wa o fana bɛ wurudi min o b'i kɔsegin o b'a fɔ ko karamɔgɔ k'i ni ko awɔ i bɛ ka minnu kɔkɔrɔma don u fana ye kelen de ta ɲɔrɔ de Sahel ka bɛɛ bin n'a ye ka kuranɛ dɔnbagaw bin n tɛ nɛgɛ t'i janfa cɛkɔrɔba tun tɛ foyi dɔn kuranɛ na a tun b'o haya kelen dɔn dɛ awɔ a ye bɛɛ fereke n'o de ye nka a tun b'o haya kelen dɔn o kama karamɔgɔ kabini ne ye kɔlɔkɔ wo la don min na ne y'a dɔn ko e bɛ maa ninnu kɛrɛfɛ i bɛ fɛ k'u durubile de nka n tɛ nɛgɛ t'i janfa joueur min don a tɛ durubile dɛ awɔ i ka boli kɛ n'i ser'i danyɔrɔ la don min a b'i danyɔrɔ yira i la karamɔgɔ olu ye bɛɛ danyɔrɔ yira u la kuranɛ ŋanaw kuranɛ kodɔnnaw kutubuli comment on appelle hafizul kuranɛw u y'a dabiri bɛɛ da la ka d'a kan ale bɛna anw ka diɲɛ kɛnɛ kan don min na o y'a sɔrɔ silamɛya donna an balan wɛrɛ kɔnɔ ɲɛ dɔnnen t'a la anw bɛɛ tun sɔn mɛ jumako ma an bɛɛ tun ye silamɛ ko ye an bɛɛ de tun sɔn mɛ jumako ma an bɛ taa juma seli jɔko 2 an bɛ taa an ka so karamɔgɔ tɛ kuranɛ dɔn karamɔgɔ tɛ se ka hala yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnnen kalan nka n'i nana fɛ a tɛ juma seli mɔgɔw ko k'o ye jumɛn ye o tuma mun b'e bolo a ko ko juma jɔko 2 ko cɛ ka sɔrɔ min bɛ se k'a bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a yira a la cɛw an filɛ k'an su kuranɛ de kan ka si k'a kalan fo ka taa ɲɛ bilen a t'a kɔnɔ o a ma se ka yira a la cogo tɛ a t'a kɔnɔ an ko k'a ta in de ye tiɲɛ ye naani ko in jɔko 2 ko in o tɛ sahaba ye i ye karamɔgɔ fana kɛ yɔrɔ ye k'anw bi yan n'i ye karamɔgɔ kɛ yɔrɔ ye k'anw bi yan o tuma an bɛ min fɔ i ɲɛna sabali kuwa kana anw ka kumadenw ta k'i bɛ taa a labaara i ka Ala ka minɛn kɔnɔ cogo si la a tɛ ku a kɔnɔ n'a fɛ ka nɔnɔ k'a fɔ ko muso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ k'u danna ka bɔ mun na anw ye nin labaara hakili ka se de kɔnɔ a ma bɔ i ka kuranɛ kɔnɔ a ma bɔ i ka hadisa kɔnɔ ka bɛn mun de ma Ala ye danfɛn hakilima minnu da a y'u dancogo fɔ ne miirila kuma in na ka bɛn ni de ma a y'u dancogo fɔ a ko mɛlɛkɛw danna ka bɔ nɔrɔ la jinɛw danna ka bɔ tasuma na hadamani n danna ka bɔ bɔgɔ la muso minnu kɔni bɛ alijinɛ in kɔnɔ hadamadenw tɛ hadamadenw tɛ ni hadamadenw tɛ muso ninnu danna ka bɔ mun na a kɔni tɛna taa fɛn di mɔgɔw ma u tɛ fɛn nin sugu dɔn o y'a kɛlen ye diyagoya bilen u danna ka bɔ mun na karamɔgɔ i bɛ fɔ ka t'o ta k'i b'o ɲininkali kɛ i y'o ɲininkali in bɔ min i y'o bɔ hadisa jumɛn kɔnɔ na o haya dan ɲɛkɔrɔ kɛnɛ kan ye k'o kalan k'a lajɛ ta karamɔgɔ kana walifɛn ta k'a k'i ta i ta tɛ n'a bila nɔ na ka d'a kan aw minnu bɛ débat fati kɛ yan nɔ n'a a ka danaya ye silamɛya ye a b'a gɛlɛya de dusu tɛ yelenna tɛ a ye sɔn an n'anw karamɔgɔw ka kuma k'a fɔ ko a bɛ taa anw ye yɔrɔ wɛrɛ ka taa balan na n y'a kɛ tan nin an tɛ kurusi la an tɛ ɲɔgɔn dan na o fɔra bɛɛ ɲɛna anw b'i yɛrɛ ɲini de la anw b'i yɛrɛ kunkaran de la awɔ anw de y'a dɔn ko an bɔra an sugu la anw b'i segin sugu la de nɔfɛ kuma fa filɛ a ba filɛ jɔyɔrɔ ɲini tɛ tɔgɔ ɲini tɛ nka n'a ma ɲa sa ko a b'a ka tɔgɔ ɲini a kana na ko a bɛn'o ɲini débat fati de kan ka to k'a ka jagokun ye kɛnɛ ma quoi an tɛ sɔn o fana ma ayi an tɛ sɔn o ma dɛ kana to ka kumaden o tɛ se ka taa baara kuranɛ kɔnɔ a ka girin kuranɛ ma kojugu awɔ ni cɛ o cɛ tun ye hɔrɔn ye ko e ye silamɛden de ye e de bɛ ka silamɛya kɔkɔrɔma don débat fati kan se mande mori ka kunun kuma ni a tun kan ka bɔ ka dɔ makiti nin na sa dɛ nin kɛra lebu ye sa dɛ awɔ n ko kɔrɔkɛ Sise ka kunnafoni laseli silamɛdenw aw tun kan ka bɔ ka nin makiti dɛ nin kɛra lebu ye dɛ
kuma sigi cogo kuma fɔ cogo kuma lebu kɛwale lebu k'a bɛɛ ta k'a da a n'a tigiya silamɛ a t'a kɛ a bɔkolo kama sa a k'a ka silamɛya bonya kama a ka bɔ a ka ninnu dɔw ma k'i dan ɲɛna a tɛ bɔ a ka ninnu dɔw ma k'i ten arabukan arafu ma ye a sarafa ma ye kɔni o kuma tɛ nin ye kuranɛw yɛrɛ tilalen don yɔrɔ min na a nana fara to i ɲɛna k'a fɔ min tɛ sɔsɔ min bɛ iranɛw ni saudiɲɛw cɛ i sen ko i sen susan ka lebu ta k'a da kɛnɛ kan ko fili bɔra ala yɛrɛ ka kumakan de la silamɛdenw a tɛ bɔ a ka ninnu dɔw ma k'i sisan silamɛdenw a tɛ bɔ a ka ninnu dɔw ma k'i tɛ deba fasiya fasi kan an b'a deli anw karamɔgɔw don o siga t'an na wa a y'a lajɛ ne bɛna kelen ma k'i tɛra aw ka bɔ ka dɔw ma k'i tɛ ta ne bɛna kelen ma k'i tɛ karamɔgɔ kɔrɔkan sise mande mɔri ayiwa an b'aw fo nka aw bolo kɔrɔ ta waati ma se dɛ mɔri kanda duuru mande masaw filalakaw ne b'aw fo nka aw bolo kɔrɔ ta waati ma se an ka taa o de kama n mana n karamɔgɔ ye kɛnɛ o kɛnɛ kan jaloba n b'a fo nka bolo kɔrɔ ta waati ma se aw de ye caman fereke a la aw b'a dakun ninnu ɲɛnabɔ bana aw b'a fereke cogo dɔn aw b'a fereke cogo dɔn a y'u foni an ka taa bana anw b'a nɔfɛ k'a tɔmɔ o nka i ma sɔn ka kelen fili o fili ka fara kan dɛ ko sɛtanɛ yamaruyara sɛtanɛ ma yamaruya dɛ n karamɔgɔ o ye duguma kuma de ye kuma dakun fɔlɔ a ko mɛlɛkɛw ko an ye hadamada dangora ka ɲa an sɔrɔla ka mɛlɛkɛw yamaruya an ye mɛlɛkɛw yamaruya k'u ka taa sujuru bi hadama ye n ko n'i y'u ɲininka ko o an nin yɔrɔ la ko ala kan tun b'a ni jɔn ma kɛlɛ de wulila yen nɔ ala bɛna anw yɛrɛ de ladege k'u bonya don kuma kɔnɔ n ko kabako a dun y'a yɛrɛ kelen ko fɔ yɔrɔ wɛrɛ o tuma ale bɛ kelenna kuma mana kɛ dɔgɔyama ye a dun y'a yɛrɛ kelen ko fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛ ka tila ka na jamayalan fɔ hadamada yɔrɔ la ko an ye hadama kɔni b'a dɛmɛ o baara la mɛlɛkɛ minnu y'a dɛmɛbagaw ye ko an ye mɛlɛkɛw yamaruya k'u ka taa sujuru bi hadama bagaw ye ko mɛlɛkɛw bɛɛ taara ko fɔ n'a kɛra ibilisa ye nka a ma ibilisa wele o ibilisa tɛ mɛlɛkɛ ye o bakɔrɔn kelen saga kɛmɛ tɛra o b'a tɔgɔ wele ko saga wa saga tɛ dɛ a ko mɛlɛkɛw de a ma ibilisa tɔgɔ fɔ dɛ duguma de ɲininkali in na sa a bɛ sɔrɔ ka na baga ibilisa ma ko mun na k'i ma taa a fɔ cogo t'o ye o ibilisa ye a fɔ ma de ne m'i tɔgɔ fɔ i fana ka taa sujuru bi ne b'a ye ten n karamɔgɔ ayi ko ibilisa ka kalanden k'a jo tɛ kɛlɛ na fiyewu k'a jo tɛ kɛlɛ na a y'a ka mɛlɛkɛw de wele a ma ibilisa wele ibilisa tɛ mɛlɛkɛ hali n'a bɛ mɛlɛkɛw cɛ la hali n'a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ mɛlɛkɛ tɛ awɔ karamɔgɔ dɛ n'i tora ka nin t'u bolo tan nɔ n k'u bɛ ninnu de tɔmɔ ka taa nin yɔrɔ bɔ kuranɛ na ka bila an denw ɲɛ a ye fili ninnu bɔ dɔɔnin awɔ marakala fɛnw b'an cɛla bɛɛ lajɛlen b'u dɔn daramanijɛnw don a ye don an ka taa ka kɛlɛ jan na ne karamɔgɔ ni ne den setigi tiɲɛtigi hali i ye kɛlɛ yɛrɛ sogere dɔ kan n ko i ye kɛlɛ yɛrɛ sogere dɔ kan n'i m'i kɔlɔsi an mɛtɔ bilen tɛ bilen o bɛn'a fɔ mini baro kan awɔ ko waliji dɔ tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔ ko delila k'i kwada le 11 accords la koyi ko yɛrɛ sara ka bɛn o de ma o bɛna waliji dɔ tɔgɔ f'i ɲɛna buguda dɔ la a mɛtɔ tɛ k'a sɔrɔ 11 accords kuranɛ jɔda t'a la kuranɛ tɛ ɲɛ dɔn a la kuranɛ tɛ se ka kelen ɲɛfɔ a la awɔ kuranɛ ala yɛrɛ kumakanw de don n'u y'a sɔsɔ n ka cɛ u bɛ ala kun ci ɲɛna ka da fara kana sigara tiɲɛ tɔgɔ ye tiɲɛ min bɛ sa ɲɛ ma karamɔgɔ mɔrɔ ayidara a ye min fɔ a y'a kɛ awɔ an ka juru foyi t'a la ko kalandenw ka juru foyi t'a la ko a faw ka juru foyi t'a la denifaya kɔnɔ a ko an tɛ bɔ an nɔ na ka kelen to mɔrɔ le 11 accords i ka walawalali nin kan ka dilan an ka nin bila si ni si baaraw kɔnɔ nin ka ɲɛfɔ fasoden ye si ni kan kɔnɔ tan k'a fɔ ko wayiwayiw ni wiwiw k'ala lilayi k'ala rasulilayi fɔbagaw k'u tun tɛ fɛn yɛrɛ kalama jamana marakɔrɔ a caman kɔni
ni min b'a kalama ko tun sirannen don k'a fɔ a kɔni a ɲɛ tun tɛ kuranɛ kɔnɔ habada ka d'a kan kuranɛ ala yɛrɛ kuma k'a dɔn nin bɛɛ sɔrɔlen filɛ nin ye suran 100 ni suran 15 ni haya fɔlɔ tun ma jigin ka bɛn anw tile ma anw tun bɛ nin mɛn cogo di ko internet dilanbagaw ma k'u ni ce u yɛrɛ ye u y'an bɔ kumasiri la ɲɛnamaya kɔnɔ k'an bila maaya kɔnɔ karamɔgɔ an ka taa ka kɛlɛ jɔn la foli bɛ ka ɲɛsin débat face-à-face religieux kuru fɔlɔ ka mɔgɔ bɛɛ ma karamɔgɔ bamanan i b'a dɔn mɔgɔ min hakili bɛ ninnu bolo u tɛ nin yɔrɔ wo ye dɛ sabula mɔgɔw bɛ ka bi a kɔri mɔgɔw bɛ ka yanni mɔgɔw ka bi sɔmini na k'a fɔ ko nin dɔnniba bɛɛ tun bɛ Sɛki Amadu bolo a bɛ ka fɔ cogoya min na nin ye ko nin bonya bɛɛ tun b'a ye a kan ka tila ko nanzaraw nana jɔlɔkɔ don a kana k'a sama ka taa n'a ye ka taa kun ci Faransi walama Europe pour que k'o yɔrɔ bari dɛ fo ka fɔ ten ko k'a bɛ na dɛ k'a bɛ na quoi fo k'o fɔ k'o don mɔgɔw tulo la k'a ma sa ko danfɛn tɛ min b'a su ye fiyewu donc k'a ma sa fiyewu k'a bɛ na Buye yɛrɛ ye san joli ye Buye tɛ san 80 ma gɛn na fɛngɛ bɛna kɛ san joli de ye sisan Sɛki Amadu bɛna kɛ san joli de ye sisan fo ka nin fɔ k'a don mɔgɔw kun na quoi parce que vraiment u fa in u mɔkɛ in sacogo ma ɲa quoi sacogo juguyara a bɛ n'a fɔ Jésus ka jiri o nana k'a genge donc pour que ko a gengeli o yɛrɛ kɛ ko mɔlɔma ye pour que a kana kɛ maloyala ko ye u b'a fɔ ko a bɛ na dɛ ko a ma sa dɛ k'a bɛ na voilà ka sara mɔgɔ dɔw ye quoi donc k'a bɛ tila ka segin ka na o ni nin bɛɛ de ye kelen ye. Salamu alaikum Grand Mufti. Wa alaikum assalam. An y'a mɛn ko ɲagata bɛ kaburu kɔnɔ est ce que a bɛ kuranɛ kɔnɔ wa? Inshallah. Ɲagata bɛ kuranɛ kɔnɔ ala b'a fɔ ka caya azabun alim azabu shadid azabu samum azab al-hul al-taqu bisabani shay'i wal makataru sanfɛ ɲagata ko fɔla kuranɛ kɔnɔ ya faamu nka soit a bɛ kɛ yan de walima a bɛ kɛ lahara de ni kiri tigɛra mun bɛ taa jahanama na o ye ni kiri tigɛra ni ala ma yafa mun ma n'a y'u nɛgɛ n'u ka kɛta ye a ma yafa donc olu o bɛ jɔ u ka kɛta kungo kɔrɔ o de ye ɲagata ye a bannen ye mais fɛn min ye kaburu kɔnɔ mun kari wa nakiri man rabuka ma kitabuka berekuru fɛn fɛn n'a bɛ fɔ a bɛɛ ziiri a si tɛ kɔrɔ. foli bɛ ka ɲɛsin débat face-à-face religieux kuru fɔlɔ ka mɔgɔ bɛɛ ma karamɔgɔ bamanan i b'a dɔn mɔgɔ min hakili bɛ ninnu bolo u tɛ nin yɔrɔ wo ye dɛ sabula mɔgɔw bɛ ka bi a kɔri mɔgɔw bɛ ka yanni mɔgɔw ka bi sɔmini na k'a fɔ ko nin dɔnniba bɛɛ tun bɛ Sɛki Amadu bolo a bɛ ka fɔ cogoya min na nin ye ko nin bonya bɛɛ tun b'a ye a kan ka tila ko nanzaraw nana jɔlɔkɔ don a kana k'a sama ka taa n'a ye ka taa kun ci Faransi walama Europe pour que k'o yɔrɔ bari dɛ fo ka fɔ ten ko k'a bɛ na dɛ k'a bɛ na quoi fo k'o fɔ k'o don mɔgɔw tulo la k'a ma sa ko danfɛn tɛ min b'a su ye fiyewu donc k'a ma sa fiyewu k'a bɛ na Buye yɛrɛ ye san joli ye Buye tɛ san 80 ma gɛn na fɛngɛ bɛna kɛ san joli de ye sisan Sɛki Amadu bɛna kɛ san joli de ye sisan fo ka nin fɔ k'a don mɔgɔw kun na quoi parce que vraiment u fa in u mɔkɛ in sacogo ma ɲa quoi sacogo juguyara a bɛ n'a fɔ Jésus ka jiri o nana k'a genge donc pour que ko a gengeli o yɛrɛ kɛ ko mɔlɔma ye pour que a kana kɛ maloyala ko ye u b'a fɔ ko a bɛ na dɛ ko a ma sa dɛ k'a bɛ na voilà ka sara mɔgɔ dɔw ye quoi donc k'a bɛ tila ka segin ka na o ni nin bɛɛ de ye kelen ye. donc a minɛcogo juguyara cogoya min na ne ma fɔ ta k'a ɲa mɔgɔw ɲɛna hali ni yɛrɛ kuma laseli gansan ninnu bɛ wari min sɔrɔ nin na yɛrɛ dan foyi t'a la k'a fɔ ko Sɛki Amadu bɛna k'a bɛ na
donc mo butu ko wari check a duma dron ni shega amala la be la ru kala be ay shega amala la be wari min be soro ni rek ma folla mo bu ta wari min duma ni kula fora ko angam ga warta ko mo wara warta ko ni kana do aka show do kula ko mo kaya ka so wari rek di apa adenga makaba an wanta na ke ko aka war ko di annali ko ni o la don ko ni ka kenne ay nanga wari ma do sula ni temena ni ngaboy kerengere ne nyana ibora ka discours munu kala ani kose na obora ni ngapuma politique ko munu ka ani 11 traité komi nu ya asiye ka jagoya an kun kasoro anu ma be aka ngautara sebo yerala kana jagoya turu an kunya karamo setigi tientigi ini aramte to fla me fulidi awma o yorola ay baro chamake aka anya lame ni kofe yala silame bi soro groupe in sanfɛ yawa walima dina mɔgɔ dɔ bi soro groupe in sanfɛ min bɛna fɔ ko anw ka kɛlɛ ko dinɛ la gosi dɔrɔn walima ko anw ka kɛlɛ ko o ye ko dɔ de bi anw sara dɛ walima ko naganaga kan ni fɛn wɛrɛw hɔrɔnya la danbetigiya la yɛrɛwoloya kɔnɔ dinɛma minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ olu y'a dɔn an ka kɛlɛ kun min don sisan donc nin yɔrɔ la n bɛ bɔ kuma la yan k'a fɔ ko yama dɔgɔ ka foli belebeleba ta ni ka di bɛɛ lajɛlen ma ka groupe la den bɛɛ lajɛlen fo Modibo Haidara i yɛrɛ ɲuman na an ka wama aw bɛ hɔtɛp et puis nin tɛmɛna ka bɔ yen fana kuma laban kuma la ka foli belebeleba kɛrɛnkɛrɛn ka taga di Ramses ma Ramses bamananzana dɔ b'a fɔ ko musokɔrɔnin tɛ fara den wolo la f'a ka nungurunin wolo don min na e to mi ka ko la kana ni fila ye kɛnɛ in kɔnɔ yan olu kɛn bɛ sugu dɔnbali yɛrɛ a fɔlɔ o ye karamɔgɔ Suware ye filanan o ye karamɔgɔ Asani ye ne ma nunu ɲɔgɔnna yɛrɛ bi kabini ne yɛrɛ danna c'est-à-dire que ni ne yɛrɛ ser'u ka vocal yɛrɛ ma ni tɛ miiri groupe in ko la a ka di n ye ka bɔ ka fɛn dɔw fɔ fɛn minnu n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ nka cɛbakɔrɔ i kan ka s'i dusukolo la ko dɔw la n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka foli belebeleba ta ni k'a d'i ma ka tila tuguni k'a ɲini fɛ ni Asani ni nin Suware tiɲɛ na n'u tɛ faamuyali kɛ n'u tɛ faamuya nɔfɛ n'u bɛ se ka jigin ka bɔ n ka groupe sanfɛ a bɛ diya n ye dɛ sinon ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn maa min b'a yɛrɛ ma o bɛ se k'i sigi dakabana ko la cogo jumɛn na k'i bɔkolo dɔgɔya ta et puis i tɛ ko min kalama fana n'a ɲɛfɔra i fana tuguni i tɛ sɔn o ma fana tuguni filanan i bɛ na ni kuma ye an ka groupe sanfɛ fana tuguni i bɛ ɲininka tuguni i tɛ se ni k'a tiɲɛ da kɛnɛ kan ani kelen nin ye ne dasi yɛrɛ kɛ yɛrɛ de n bɛ bɔ kuma la ko a hɔtɛp an bɛ lamɛnni la bamanan an sera nin video in ma an y'a lajɛ mufti ka nin video an b'a fɔ ko basi tɛ nin video in na ka d'a kan i b'a dɔn mufti ninnu ye mɔgɔ ye mɔgɔ kana pressé u ma kɛlɛ kɔnɔ ka d'a kan kɛlɛ nin ye tumako de ye i b'a dɔn n'i kɔnna ka tiɲɛ depuis waati jan i ma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ni tiɲɛ wulila yɛrɛ i mana na ka na fɔ k'i bɛna ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw tɛna i lamɛn tugun ka d'a kan tiɲɛ yɛrɛ bɛ tila ka kabako siri la donc a y'u to yen u kana fɔ u to tan mɔgɔ kana kuma o fɛ u bɛ lamɛnliw kɛ o fana bɛna dɔn k'a fɔ ko ja k'olu kelen ma dɔn ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu kun tun b'u kan da la u kɔnna ka tiɲɛ ye kabini sisan tɛ kabini waati jan u bana ka bɔ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ne bolo mɔgɔ tɛ sama ninnu kɔ bɛɛ de ka d'a kan mɔgɔw hakili bɛ ka kow ye ka taa dɔɔnin ninnu y'a fɔ a fɔtɔ de ninnu ma fɔ a fɔtɔ de a fɔbɛli tɛ to dɛ wa tuma fana sɛbɛnni tɛ to k'a fɔ k'u y'a fɔ walima k'u m'a fɔ ko n'a tuma fana sera fana ni ko tɛ kɛ siga foyi t'a la u tɛ se ka jɔ a ɲɛ kuwa donc directement a bɛ k'olu de la ka d'a kan n'i ye fɛn dɔn tiɲɛnikɛ fɛn dɔ don fɛn ɲuman tɛ e m'a fɔ i balimaw ɲɛna ni balimaw nana bɔ a kalama don ni nana f'u ɲɛna ko i tun k'a dɔn ka kɔrɔ tɛgɛ de bɛ yɛlɛ i ɲɛ kan parce que e b'a dɔn mun na i m'a fɔ mɔgɔw ye donc mutu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko livre in tɛ tiɲɛ kuma ye ko dama kumakan tɛ ko arabuw ka ziiri in faralen de ɲɔgɔn kan olu de nana ka na fɔ anw ɲɛna yan nɔ muso 72 k'o bɛ Aridinɛ kɔnɔ olu da kelen ninnu de wulila ka na jɔ yan tuguni ko Adisa kuma de don ko tiɲɛ tɛ o kuma Adisa tɛ tiɲɛ ye de
ame musi oro la adisa te tinya oni adisa te tinya o mono we burga wuli le nani ke sel fara le nani lanzra le nani fitri lo saba safo le nani ka fara na fla wolo laga oh na zoro go adisa te tinya o me muna olu adisa usi ka ke tinya et puis adisa ma fo ko mfi li wolo la ni fla be arjino kono mo gonne mo meto ko galon sisa. Donc c'est comme nous l'arranger au retien mon to l'arranger au retien mais John de asabe au kerengele ndi na nae aminu nu ka sabe ko ka seli fetu sabe adisa ko no lu kerengele nu ne sona kam so biro ngani flam bana fa adisa ko sur de l'air na ti l'air ni o de ni benya fa adisa ko ni simanya fa ko na ko no on me qu'est-ce que pour que acte abandonner ka son dollar donc comment elle va y a follow ni ko livre ni rechi sabe ba ti c'est à dire à citer 5 ans quoi parce que na fro ko livre ni me 5 ans kelen pe mi sabe la na ko ko yi mogo mu sebe ulde to flan be sebe donc na sono ka kelema to flan na be son luma atise ka son ka kelema ka ban to flan na sa jama atise ka ke hol ma ka son flala ka ban kelema non ke tu fo re tala wa ni ga o ga disan ta ka kala o ko mo waru ko ta o ba fo ko no o sira ma jure sira ma nyinte te dîner fait dîner la bouche ba oredu mais ami ni ko na fana sebe anu ka disa sahale ni sebe o lu e dîner niuye o lu di parce que dîner mo mais ay u ga mo fana boye don hakili mo juma de be ki be kuma fo ko ka dago ya ira non ni be sebe li ke ira ka ijoba la ijota la o iba ni mon bere sebe yire kan ni sebe li ke mo bere kan ni ngi jay bo do atikita kono no c'est pas ton problème donc va to ngalla fiasa wati ga israka janima o israka jan adi so do sahale no mima saha ni bela jenen sebe baga bokari muslimu ni etc olde ni be sebe bokari ga adi sa do be sahale de do be o sahale te muslim ga di sa do sahalende do o sahalete ibn abasi o ka di sa do be o jelende do o jelende na usmana o ibn abasi no akunte ayre kalama o bien bokari tunta ayre kalama walma muslim tunte ayre kalama abi sebel do ko jelende abi sebel do ko lu jelende nani fato ga sebel de do walima ni sadi lara to farale nyu kan ka hakina sebe ka blakana di mo maya no ay hata ni ga ba fo mo e ile tan way a fo mo e ku mo kala mo wa sebelite ku mo ya sebe ku mo kala mo te o bu no jodro ka do ta ti do alo ge mo gele ni de abbe sebe no vraiment o fo ren do ko kuma ko na on jo Oye, karamo bala foli yere ida ni kungo. Karamo ba mana kana ko. Oye, karamo bala ndenga morbo. Sega fuga ba. Odo na ra amenga dola me soare mi be ga soare mi kuma fota. Soare kuna na kana re waran fa guma e. Mu be mo oni mufti nunu ni onani wana chama be mo anarke ni kanko de quoi ala ina fo chena na odona kana anglais kamin kala o moru ko yoro min te damnena o akuno au fo anglais la ka yira ka fo kuno kabe o nera ki kanko lento la sa ner ti se anglais tara bon abuga fo ka sebe na anglais boni dunto sebe li do boy ita do an sebe la tuumna anturo la mo wore a kalangle la o apa te français do mo wore a kalangola ka kalangle la o ka kararabula o arab ma kuno ka afora na soro mo bore fe ka sinya kuma yiro me na soro kuno mo ma soro ka ni kalangle la ma kuno anglais sebe tu ni français sebe tu sadi vraiment bon ni ga ro kulun ka antara mo boye kama kuru kundu mume o kama amuke kwa
Una lente ka fokan me ko jawere ku ka isa ka ke anyo ko o nga uka na nga chifo nyo ko ndruanga takabe amore le anno manolu te fra ke che ku ba se ka ku defani galo yere ante pera kana presuma amena sura yin karamo fe u ka bo anu che kwa anti ni na ngontu no do amena ka sura ira nu kanga do ro muna u buna do karamɔgɔ nanguma bon n bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ye ne yɛrɛ t'a dɔn ni e n'a faamu quoi c'est à dire que i b'a dɔn ninnu bɛ fɛ ka kɛ film bɛɛ acteur de ka sɔrɔ ala ma ninnu yɛrɛ da c'est à dire que film tourner yɛrɛ kama quoi an k'a fɔ o cogo la ten quoi u ka gabakuru finman belebeleba in quoi u dalen b'o min na quoi olu bɛ fɛ ka kɛ c'est à dire que film bɛɛ acteur ka sɔrɔ daliba masakɛ yɛrɛ m'olu yɛrɛ da film tourner de kama olu bolo ko kanko de bɛna an ka affaire kɛ yan an mago foyi tɛ kanko in na yen u ka taa wali wɛrɛ kanw fɔ an ka foyi ma tunu yen mais anw ko de ko anw yɛrɛ n t'a dɔn n'i bɛna an faamu ko yɛrɛ dɔn o ye dɔnni fɔlɔ ye sen yɛrɛ la o ye sen fɔlɔ ye bon nin fila bɛɛ ni ne bɛ ka tila ninnu na ninnu yɛrɛ tununa pepewu bon ka kumaw fɔ man di quoi nankuma franchement parler ninnu ka ko bɛ mɔgɔ jigila misɛnya quoi groupe in ka di n ye dɛ mais kuma dɔ la ni kuntako dɔw bɛ mɔgɔ yɛrɛ dusukun na fitinɛ quoi. Hote ba pas de abele gilen fonno bala e fonno ay wonango e wa yere fonno karam bomana wala nango ke ga kuma sojila wala abe hadde so kono o chakele ni sega muso biwolon flan so wala biwolon flan flan o donc saba do yere ke cibanyi ne ka oro ko yalma ni e chakele yo so ko yale bo be la bara chogodi la men bo be hekato ako je ample je min kono o name farkolo tigera o dongo ko je kamalongoro chetume o kamuso ko fanga ko de be aljina den chekelena ya sawa ya hadisa de kono o tamano mo bara ako ko aljina den kele awa o cheya ka be na fa tamaruju je na buena gilea o ku cheya o be kum na hotene ya isa na do hali kuma la kala saba munu hina ayo ayolu yere kabo me we yin gal karo wala donc ya mena ka fon fe ko ni ayo a seben kondo abi hadiso kono yema wala chepelen chebe kum na bo tamarju be nyema abuena a jena gilea donc mena donc ni o bran fena ko amuso do olu fena bi o nyema de amuso no fena bele de wala cenu non ciani benyama o muso fana bite lambo abela jelen be hekatoga wala hekatoga kuma na be hadisa kono ni yama ayo o fondo kusro o tenen ko bene hadisa mun mena ina fa na ya fa chum na seli ayo seli fadda duro be don ko an ajo ko nane mo na ajo ko saba mo na ajo ko filama o lu be sekanya don ko de ni hadisa mun mena ni hadisa mun mena adama yara muso hawa ayo obi seka don chokodi kira Muhammadu bana fa ayo ni hadiso mamina olu bi don chokodi anu ko ni ko galama ni hadisa kono bilalo bina fa kono islam ay yere kono ko qur'ana inte ka yere kono hadisa non tew en ke yere tora yere wala hadisa non fo lolu kono memina doron o bayira da bebe bla ba nyopo chokote adama muso hawara nyopo Muhammadu yere bana fa aywa olu yere te olu tina yere ma sawa sali ko yara baka chokodi ka ta se sun nunu ma awa ni jago nyana bo choko asetna sega nyana bo wala do ba de sare kamene ayo fu no kusebe aywa foli ko fa ankra mo jama nori e ade mekina kono wala mbi ankra mo ko fo dante foli mina ko ambulo korola se frekele ndo nintana e kama mano kambulo chafo bulo ma ngambi domenela komi anga kamo abela jalemba kalama to komi o anye ni menka inta uya kidi wure da sanfe da jurumenta yeten ka akano kana na ye dewa fasa fasika o ka mada bo akono kamo ko sira nya fali kanye mada menka o la ni kali tengunendo kramo ko flala kramo ko inkelo ma masoro
o ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ an ye nin dako in kan. N sɔgilen filɛ jajuru min kan ni mɔgɔ min ye jajuru in lamɛn bi ka ɲɛfɔli kɛ ngoko de la. O tuma kelen na ɲɛfɔli la ngoko la a ko ngo diyara mɔgɔw ye mɔgɔ caman b'a fɛ ka don a la ka diinɛ ani danbe ɲɛɲini k'a dɔn. Nka o tuma kelen na mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ diinɛ buruja la walima diinɛ lagosi la an ka maakɔrɔw ko ten i bɛ se ka fili ɲiyɔrɔ to ma nka i ɲiyɔrɔ kuma o mafilima tɛ. Hali ni y'a sɔrɔ anw ko don an bɛ fɛ ka walanda yɛrɛ de bɔ video in kɔnɔ karamɔgɔ ka se ka walanda bɔ a kɔnɔ ka di an ma. Wala karamɔgɔ Modibo Hayidara fo ka se Nangi ma setigi Cɛtigi Keyita. Tuma dɔ la ne b'i yɛrɛ ɲininka wa tuma dɔ la n ka ɲininkali bɛ se Manden ngo silamɛ bɛɛ lajɛlen ma minnu nalen bɛ ngo ta. Ka tila k'a fɔ ko danbe. Yala ne b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ nin yɔrɔ la. Ni Manden ngo silamɛw olu b'a fɛ k'u miirina de fɔ silamɛya kan wa walima fo olu b'a fɛ ka kuranɛ de ɲɛfɔ. Ni kuranɛ de ye silamɛya ye wala kuma damadɔ bɛ silamɛya kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ n bɛ fɛ an karamɔgɔw ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ o kan ni karamɔgɔ min ye tuma sɔrɔ Nangi ni Modibo ka bɛn kumada jumɛn ma kumada min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ mutaha la. Ni mɔgɔ min y'i sigi ka mutaha ta k'a lajɛ o ye kuranɛ kɔnɔ kuma de ye. O la ne b'a fɛ k'a dɔn Manden ngo silamɛw ɲɛfɔ cogo jumɛn bɛ mutaha la ka bɛn anw ka danbe ma. Minnu b'a ye k'a fɔ silamɛya ye danbe de ye walima silamɛya bɛ bɛn anw danbe de ma. Yala olu Manden ngo silamɛw furu kumaden kɔrɔ u b'a dɔn wa wɛrɛwɛrɛya min b'a la. Furu kungurunin bɛ a la anw fɛ yan wa k'a fɔ ko furu kungurunin yala kungurunin bɛ a la anw fɛ wa. Yala mutaha n'o bɛ bɛn damuta ma muso la tumada dɔ kɔnɔ o bɛ bɛn anw ka danbe somɔgɔya jumɛn ma. Ne b'a fɛ ka nin de ɲɛdɔn ni silamɛya bɛ se ka danbe ɲɛfɔ mɔgɔ ye cogo min mutaha bɛ bɛn anw ka danbe ɲiniko jumɛn ma. Ne b'a fɛ k'o de dɔn bawo ne ma kamana gan maa la walima ne ma lafili maa la o mɔgɔ minnu ye ngo kalan ka tila k'i balanko in nɔ k'olu b'a la arabuya ka a la danbetigiya o bɛ ne gan kamana la kosɛbɛ kosɛbɛ. Yala a bɛ fɔ fɛn min ma ko danbe Manden ngo kalanna minnu bɛ silamɛya la olu ti a kɔrɔ de dɔn wa. N'u y'a kɔrɔ dɔn k'u ka bɔ u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mutaha a bɛ tiɲɛni min bɛ mɔgɔya la ko o bɛ se ka bɛn anw ka danbe ko jumɛn de ma. N b'a fɛ ka Manden ngo silamɛw olu minnu b'a ye k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka diinɛ ɲɛfɔ ko na an danbe bɛ bɛn mutaha dun ni bɛ se ka anw ka danbe ta dakun jumɛn na. Wala ni an karamɔgɔw ye tuma sɔrɔ a ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ u ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye nin kan. Manden ngo silamɛw bɛ se k'u yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔ cogo min k'a dɔn k'a fɔ silamɛya ni danbe ni olu ka miirina tɛ fo kuranɛ don ɲɛfɔli caman de bɛ yen min tɛ se ka bɛn anw ka danbe somɔgɔya ma dakun bɛɛ la. Ni o bɔra yan an bɛ fɛ ka ɲininkali min tɛnku silamɛw la yala anw ka golofinna danbe jumɛn b'a permite walima anw ka bulonda sariya jumɛn faso ni bulonda sira kan ko b'a permite tuma min na e ye danaya sɔrɔ fɛn min kan ni badenw ma da o la ani fa ko e kan'o minɛ i ɲi ye n'i ye kuranɛ in tafsiri ka kɛ ɲi de ye o bɛ faamu koyi o ti bɛn anw ka Manden ka foyi ma ɲi kumaden kan ka dɔn o la n'i y'a tafsiri k'a fɔ k'i kan'o kɛ ko kɛ ɲɔgɔn de ye dun yala a bɛ fɔ fɛn min ma ko silamɛya bi o dɔn fɔlɔ wa bawo ko ye dakun de ye anw fɛ yan
ni ko ye dakun de ni mɔgɔ minnu kana kɛ dakun kɛbaga ye ɲɔgɔn na anw ka somɔgɔya sigi jumɛn bɛ se ka mɔgɔ permite ko ka ban I badenw na walima ka ban I fa la tuma min na ye danaya sɔrɔ fɛn min kan ale ma daw la ko mande silamɛ minnu bɛ ka ngo kɛ danbe ni arabuya in ta k'a don ɲɔgɔn na ni sera ka walawalali kɛ nin na o bɛ diya n ye an karamɔgɔw ka bɔ ka nin danfarabɔw ninnu yira an na an ka se ka taa fan ye o la fɛn jumɛn yɛrɛ de ye danbe ye fɛn jumɛn de ye silamɛya ye yanni olu k'i sigi k'a miiri yala mɔgɔ ka danbe miirili ka danbe o bɛ bɔ miirindi wɛrɛw de la ka na d'i ma wa walima yɛrɛ sigiyɔrɔ de bi I permite ka se k'i ka danbe inventer kuma ye nin de an karamɔgɔw bolo n'a y'a sɔrɔ ɲininkali in faamuna ko kalanden ɲininkali don kuma cɛyara an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ko yamma nɔgɔ an bɛ fɛ ka nin dakɔnɔ fila de ɲininkali kɛ ko an karamɔgɔw la n'a tɔgɔ di tiɲɛ ka da gosi anw fɛ yan ban ka sigilen to ala u fila kɔnɔ walahi a bɛ fɛ ka sigi n'a tɔgɔ di tiɲɛ ka da gosi anw fɛ yan ban ka sigilen to ala aw bɛɛ mɔgɔ sɔrɔ dɛ ko ala ko di tiɲɛ ko sirama ko di tiɲɛ ala o bɛ fɛ an ka sirama b'an bolo walahi a ye k'a turu n'a y'a sɔrɔ n'aw saralen don ko a ka kufi tubi ka don an ka kufi tubi ka bɔ an ka dimi na fo ko sa walahi a tɛ se ka kɛ wallahi a dana ke rezuta dai ore te wallahi a kafir no a tira tira na ko tubiya ore boga na ne keleni ni fenu ku fe kele puto na nga jamana kona ati abuga ala ko sara wallahi ala ko ngai je kal ka wa ke confirmer ika zamzam jike ka ko ni ce ika fon ma te ne te passer ngai je kal ka wa ay magana ko bu sa da ga an yu ti da fa jamara bu ka ka ba ku ga bogalo ne mo mu ya ka ba ko ku mu ka ku ari ka to wala ne ka ko buni ba na lo de ki ku to buni na ka buni ka ko ma ka ba buni an bole da su ba ba buda ga kiri ku ne su kama ko ko buni ke to me kiri ku ne su ga ka su ma ko buni ka su de ko ba buni ko buni na awari siri ka ne ki alkalama aba ko ayi ko ke boli aba siri ka ne ki ko gama aba ko ke boli ni boli ka tuma do ka to ba mu ne kana ka ko ko de ma ai alu so al kara ka ku te la ka jama ka je ko ka ko ba mo ta na ye sai bo ne ka ko ko ta ka ta ko ni ngana ka sa no ko wele es na na ko na ka tu be ga ne na me juru ba tele ni wallahi dalu en période de guerre, quels sont à discuter, on reste la mettre dans une côte par où il est là. Faut qu'à tout le monde. Mais nous, les héros, ni qu'elle fait, on reste là pour prendre ma coulée. Ni ya ya ta yi da sallau da kako sino na yi misru da su an ala ko bwala ta saki koroloma wallahi heran su ala ko ka bwala an ta ga an ga boluma ka bo ka blast de la fashion bluma amemeni ko bi yɛrɛ kan ka kɛgoyaw bamanan dilen hɛrɛ sɔrɔ misiri tile kɛra bɔnɛ ye o bɛ tiɲɛ la a fɔra ala ko ye tiɲɛ ye an donna o ala ko la y'o ma ɲɛ bi a ye kɛgoya mɔgɔ ti nalomaya baara k'i kun fɛ baara ye ko dɔn de ye n'i ye ko ese sisan wa ba i b'o bila ka dɔ wɛrɛ kɛ sisan wa ba i b'i yɛrɛ dɔ wɛrɛ an minnu bɛ tile fɔlɔ min na bamanan ye o de kun hɛrɛ ka bon f'a bina i bɛ to dun k'i fa dɔrɔmɛ 20 bɛ tile 20 k'i kun alors mais u y'an nɛgɛ ka b'o la walima u y'an diyagoya ko an ka bolisow ci dɛ ko ala ye kelen ye ala ye kelen ye foli ye kelen a boliko dabilalen a dɛlɛ ala bɔra la fana a ye mun ye a ye mun ye san nana wa n y'o sɔrɔ la wa i y'o tigɛ de tɛ balimaya fara la jɔn bɛ dɔn fɛ bɛɛ bɛ fɛ ka bɛɛ fɔ an k'a ɲɛɲini
baliw an ɲɛ bɛ misiri in caya la dɛ gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ misiri in ko gɛlɛya bɛ o don san tɛna hɛrɛ ti sɔrɔ foyi tɛ misiri caya kɔ o don adira misiri ka ca yɔrɔ o yɔrɔ la ala ka hɛrɛ se naam ka sɔrɔ misiri ma caya ka hɛrɛ kun bɛ mali kɔnɔ yan la hawla wala quwwata illa billah